lo la tribali roninge anga brahma senselo ya de brahma brahma anga bere senselo Dona di dari yona ka bo watro anga bere sensema Watro problem la asir brahma la anga bere sensema Agora não me dura como não vou cavalo com o me ia de ela André no lá A Brasil e todo mundo não vai não morrer no vai brava que pode durar não me leva lá no lá Brasil Mas o mina livro ne o marabaduna mi yula do o foto Ma berezire ma ni tra senyana ma mina ola yani sini o fibra ne to kore tela ni boila o tanga de batikile alle Suma muri balale Baba ba yuna idonyo Beresibe Bama kaya ben huje abra dunya asegura le matman lale Bala do se alale Ma bere tribali yoro dunya ne yoro ko ke lale we brahma brahma manzama ko gilina aku ga ko la mako Bere ma ko linga amma Udah tu orang fokus fokus di luar kota. Babere, apa lagi nak kiai semua orang ni dia semua yang orang beri. Apa lagi nak kiai dulu di beri ni dulu yang orang beri. Mau tiada di nak kurang. Lo mana jangan lo sebeli deh. Waduh belum mana kisah. Waduh kisah mana kisah. Ngone bokon wae bra rabe manga ngone fotiri zabara nino bala ye bra do amre ye bra do benye ye bra do bali ye bra do abu ye bra no te kajala we e mangol fotiri bri do nyo ina ko do nane ko no no iro ko no sime ayan tanda duro bola je do e Cuando los pongan y quieren hablar por tu mano, que quieren prescribir. Imagine you a man, and the guy can you for you. Cruise a little man, I say, Yan you know the fuck for you say. Subanya Malala. Prescribir. But I don't know. Cuando haya que si no me fie, Bablo. Zana trola, la nacional, ya voy a trola, la luna, ya voy a trola, la nacional, ya voy a trola, la cámara y roba. La voy a caer a cámara pobre, no con la que me mendré, operamos a la fama y a la pubra, no. Come sarà pubblica? Va bene, Every minute break is a labor come a kid and a good prima who give only Nini if I own one year. The woman hang on. For what will now? Those one for most over there. I have Peter Midone, the lad was one for most over in Manazoso, or a take a key brother. Let us do it for Banza. Barbara. Dene fabra che non ha, né di fa che non mo ne bullo su nino, né ti ne fa non mo fa lo su nino le. Prima mo ne ngamme. Babu ya la. Trogra no ferlale. Troga ya na bolale. Presiribe. Prede mo ne ngamme. Siapu bala nona aidonyo wafaka suma bala mo sumare diri la suma la diri la
Salame wala baro yara la ole ka anzo mobili durula kale ba fa yo mo oh bro ko de ka bo watro kasi du ko no ji jane te ji jam bari la mun gola fulmani de Pongro beli kuno ke telila muri sa fara la kuno ke te fara do musala tabu ko musala tabu sabura sa kuna ya do musala te bangi watro lulo ni wala suganya na malala kare ya moro la le tingi le june ko bana a ta ba ko nya la le masalu fa lai sumale ke bana si bariga si so bariga bralo bariga la si so bariga ne la janju fo ba pero uno le yinga anga te kina la ni na ni no mo le bo lo suni no e tana no mo fa lo suni no Wato ya papo sabani jadi aro. Nggak bersiri be kasih apa siri be flam manusia. Boleh apa siri be flam dia hotel siapa? Mbe ma fili fembu kubra dunyone. Mbe ma beri bara beri de chena ni. Afo ka wo ma bujani yala. Ujandin no aini tu flam ngoro yala ni. Kojalu ni jaga siri be ni sangare. Banyak kami yang kalau fabrik kalau minta jual punya rumah, pasti lebih flat dulu ini mula. Kita kaya sih lebih baru dunia boleh sih lebih baru berala. Berengo kusi jaga tenang ayi masuma. Levra bro la levra. Jangan malu gila. Wasro dia pun la wasro ye orang pasar tiga berala. Kita lo aja pun mana wasro. Kalau fabrik mau beli la levra apa lagi turun la. Saya perlu ada ngomong masuk mana juru lale Allah hukum hati ini hai dunia guna ngomong lala babere sini orang kelalu naik malah baru belam mendik dokono mamala kendi kono na de besi duma mendik kono mamala kendi kono na de mori ba ke sebra mendik ko kabul bla kala digala no ko ki kono liu Bimote mulata abe manga kaji war fabrano kwalke badura ane do sobaro tere beresiri jaba kroji do buriga chela jedo kambe kanyama aye molo mansama kokelene ali mana sai no ndambe bangi beresiri be buli kilo che beredo ega sebena ngambonyera kana so tuko la fe ya wado je ya fa kwati be manga mba fo yezo che ya fura la musuko ke fura ko tere jaba khoy be jo fa che fa bi la bo be manga ko kele woto ya muno sa tele bana yeah dulu na no breni wala na wala ndajla sikona gaya bana jasle bobra no ay ko mo to mane la sa ja digi la no mo kan de la sir man kan de la no mo man digi la sa sa juru la benu ko ma bra do nya we mo la ma do nya do mo la ngona fa ma na ko la ne ji le ko ma ke ko le sa su mara nelle seguirono babere sirbe katu ko do ju ko ka do nga ale ma do ju lo ina kana tiri ke lo ale ma do ju lo ki na du sra sia mo no su sa le fa ko sa vale no je chaba ko ne mo sa ba ko ne ma ko ha su ko fe ne ma do ko ya va ai ma ne la me ko la bere no mo ke le tele de dia ba
Lingam. I don't know what they are doing, so the Minacumata Suma Adimina. Abenella Chicumata do so the Adimina. Colonel Bere, Malaysia Free Shamanale. General Musalara. Serve Samachi, so good on air, Pokisiman, Lucrana, Captain di Vibrella. Mamma is over me. Berengo Muribokita Televana. Oh, yeah, my family, Rufina Maria. Samusatila Watu. Friva Bulla, Membasamala, Omorosi Basina, Rokanova. Some of it Rula, some of Gabula, when I Magaka, some of Gabu. Oh, no one got to roll anyway, some of the Laminamala. President Nakunda Zaragala Babele Kabinika, Dunia, Saula, Zubakoro, Makoroma Voila. Boy, I guess you know what he is. Nini find one way. Babele Jaivaka Tunga Fam, or Tibola Tunga Money. Tunga Temo, Tunga Ben, and Political Tunga, them was a bit in it. La Tunga was never for a long or for you. When I bango Balu on the Balu. Yeah, but you're a line of water. Kabunika, yes, I will have been a Tribani or in a city, Brahma Silva. You're a Lega Brahma Silva. Mana was in order of the member of my heart. But I was a many Burale Murala. Murabli today, Bulasan, today. Very new, very little. What the long I have, keep up with me. Yabalama, maybe better for my young. Yabalama to the knee better for my young. I be a way on Tagasi, away on my name is not Taganula. Again, you will have Marinacaya, Maria came up Pena. Put him in the Rafu, the Rafu Bariga. Yeah, what I guess I do, Kidagaya, the guess I do, said over Bariga. Oh, Apomania. Really, will have it. Well, I love it anyway. Well, I love it anyway. But I have come out of it. Yeah, but I got very fatigued with that. Hey, but they don't get like a rock. Camena Uruma, Camena Uruma, Camena Uruma. I don't see them around the Mother Uruma. The man Uruma was alone with it. When you want to look when you when you want to go by, you know. Akomanya, beri pati lu menganga. Supaya nyonya kalau bete, supaya nyonya molo, supaya nyonya. Bama yo lo busa nyonya. Berlakai ya faira ba, mana macam mana?
Voilà, nous pouvons recevoir. Ani Jean-Paul de jamana bi sirbe sirbe fila ka de kama bayina minya gerala bela de ne gere abena kamala bi ka tuma di ko mama ka so ko man di wate ma wone tane da ne fa de yoro avec kuma dɔ fɔ a ko wololen ɲina k'o tɛ tiɲɛ ye danni ko la. N bɛna fɛn dɔ f'i ɲɛna Bayɔrɔ Ala y'a kunnaja den min na ne ye a m'a fɔ k'a ye ne dɔn donsoya la nka n bɛ sumaya la mɔgɔ den dɔ wolola cɛ o tɛmɛnen la o Bayɔrɔ yɛrɛ ka Ala deli ye Babu y'a ka mɔgɔ faga kɔrɔtɛ dɔ bɛɛ n bolo. An n'a ka d'a ye k'a fɔ ko n k'a lajɛ sisan mɔgɔ min ka d'a k'a f'i yɛrɛ la n b'a lajɛ sisan n'a ma n tɔgɔ tiɲɛ ne fa ye mɛ n bɛ jigin a la an b'a dilan seereden guwan de la Bayɔrɔ o dɔn sini n b'a wele k'a gindo d'a ma a ka kɛ sini yan tile ka bin a ko n kana sogo d'a ma mɛ a ye n wele kunun a ko k'a nana sogo de bɛ ne ni ale cɛ. Ala kɛ n taara kungo kɔnɔ n ye lɛ sɔrɔ n nana n'o kaman 3 de ye ka kelen di Dirima ka kelen di Kɔnba ma ale Bayɔrɔ a mana ne deli fɛn fɛn na n'i ma sɔn sogo la n tɛ se ka nisɔndiya n bɛ bɔ ni lɛ kaman 1 bi ka 50 d'a kan ka n karamɔgɔkɛ fɔ Farabana n'o ye Musa Fi ye sabula diɲɛ sabu de ye karamɔgɔ 3 de bɛ na n'o ye fɔ Bayɔrɔ ye ne tɛ karamɔgɔ wɛrɛ ɲini olu kɔfɛ ne karamɔgɔ fɔlɔ ye Yaya Kante n'o ye Mahatma denkɛ ye ka bɔ la ka na Babugu y'a fɛ yen n ka kalan laban mɔgɔ min fɛ o ye Musa Jalo ye o kɔfɛ n tɛ karamɔgɔ ɲini bilen ni somankɛ deli nafolo la dɛ n'a min sɔn a t'a bolo dɛ Kɔnba ye fɔ nkɔnɔ kɔnɔ sisan Ala ɲini ko tɛ diɲɛ baara baara kɛbaga hɔrɔn b'a la Kɔnba ne ni e bɛna ɲɔgɔn ye min tɛ bi ye mɛ a tɛgɛ a bɛ kɛ ji kan e tɛ fitiriwale o e ka kalanden sara an bolo yan mɛ e y'o fɔ sun don donc o de la kama filɛ ka di Bayɔrɔ ma k'a la 10,000 kan ka 2,000 di animateurs ma n ka jija nkɔni fɔlɔ bɛ yan n fɛnɛ tɛ se ka ɲinɛ olu kɔ